N'i yɛlɛla sanfɛ, o de bɛ jɔ wa. Rende. Aja Fatoumata. Ma se Paris, ma se Amérique, ma se Dubaï. Ne bɛ Dubaï fɛnw de la yan, ne bɛ Amérique fɛnw de la yan, ne bɛ Paris fɛnw de la yan. Techno Plus. Bon, nin boisson ye minnu bɛ kɔnɔja, kɔnɔja bɛ minnu sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Nectar. N'i wulila sɔgɔma dɔrɔn ka n'i jɔ yɔrɔ sɔrɔ ka t'i da ko sɔrɔ k'i ɲɛ. An bɛ Techno Plus de la yan, nin y'anw segukaw ka yɔrɔ de ye. N'i nana Bamakɔ yan dɔrɔn, f'i k'i trace de bɔ. O ye tiɲɛ ye. Kaba Ala ye segu ka da, anw tɛ kɛ dɛ. O ye tiɲɛ ye. N'an nana jamana o jamana la, an b'a imposer de k'an an sigi coba. Aw sigi cogo di? Nin ye cɛcɛ ko ne mɔden de ni nin kɛra waritigi ye. Fiancé nin wolola la nin. Wari su bɛ nin Wari ma da so. Ne ka boisson, ne ka boisson belebele filɛ nin ye. Ɛɛ, nin ye kogo ni anana de ye. Ko fɛn bɛɛ de bɛ yan. Ko ko Basali Fude k'a daminɛ bi fo sunkalo k'i ka wari don. Ɛɛ, K'i bon, tɛ ne bɛ boisson fɛ ka mun fɔ san sisan bilen. sa, an bɛ yɔrɔ min na nin ye, pour que Bamakɔkaw bɛ bamanankan de mɛn kosɛbɛ. Quartier min don, ka se ka faranfasiya, a bɛ yɔrɔ min na, ka se ka dɔn. Trois logements. A trois logements. Quatrième kɛrɛfɛ. Quatrième kɛrɛfɛ. Ɔ bon, Bamakɔ cɛ ni muso, an filɛbagaw, diɲɛ bɛ ɲɔgɔn na sisan nin heure la. Bamani ka Facebook direct kan. Ko trois logements yɔrɔ kelen. Yɔrɔ Mayiga A bɛ ma fɛ se k'a tuguni. yira mɔgɔw la. A ma tɛmɛ Adama plus. mɔgɔw ka lafiya. O ye tiɲɛ ye. Yɔrɔ déplacement ka ca. A ka tiɲɛ. Yɔrɔw ka sɛgɛn, embouteillage bɛ. Position bɛ yen, o ye tiɲɛ ye. Position bɛ yen. Awɔ. Donc ni nin sugu kɛra, bɛɛ k'i ta ta i kɛrɛfɛ na. Awɔ, ale kana déplacer. I yɛrɛ saga ka ɲani. A ye na nɔfɛ. Dɔw ma bila fɔlɔ dɛ, nin y'a daminɛ de ye. Parce que yɔrɔ caman bɛ yen, mɔgɔ bɛ furu bila yɔrɔ fɛ. Jabɛti tɔw. Jabɛti tɔw, yan'a ka ci bila ko ka école bila ka na ka bɔ Amérique, a bɛ bi yan dɛ. Splenda, nin ye Splenda ye. A ma ban. Nin tɛ ka ɲi maa ma. Ko mɔgɔ ka to ka sukaro kisɛ de dun sa, ko ka fara sukaro mugu la. Sukaro kisɛ, ko ka to k'o dun ka fara sukaro mugu la. Kisɛ filɛ na fɛn min a bilen bɛ yan. Fiancé kabi maa fitinin ma nin bɛ bɔ ne. Ɛɛ, kalan ni kodɔn tɛ kelen ye. Patron civilisé bɛ, a ɲɛ yɛlɛlen don, a ye yɔrɔ ɲumanw tagama, a nana n'o ko de ko k'u bɛ gosi Mali la yan. Ko mɔgɔ si kana sɛgɛn tuguni. Ni kɔrɔbɔrɔ ye ko la, barika bɛ don a la. Ala ye diɲɛ kɔrɔbɔrɔ ya solidarité b'u bolo, a tɛ Fiancé. A ɲamakumanu. Non, eh, maa dɔ bɛ taa Amérique tɛ foyi kɛ. A bɛɛ de bɛ yan. Ɛɛ, non. Maa bɛ se mun na, i bɛ se o de la. Ah, kɛnɛ te o ye. Nescafe, a bɛɛ de bɛ yan. Ee, a Nescafe lama. Ah. Ee, kafe ko banna. A ci ma, a ci ma, a bila ka na. O banna pewu. Ɛɛ, ɛɛ, dentigiw. Hali sport kɛ fɛnw. Dentigiw. Baba ni dentigiw tɛ. Nɛgɛsoli de bɛ nin kɔnɔ. Nɔnɔ, nɔnɔ alala yɛrɛ filɛ yan. Nin y'a alala ye. Premier choix. I bɛ fɛ ka to santé la. Bon, donne-moi ça. I bɛ nin ta Donne-moi ça. sira la. C'est bon, donne-moi. Tu peux partir. I bɛ ka sport dun k'a la. Farisogo tɛ déborder comme Ousmane ta ye. Ee, Jibirila. Ɛɛ, den fɔlɔ bɛ yan koyi. Den fɔlɔ bɛ yan. Modèle modèle bɛɛ. Santé. Alpha. Ɛɛ, ji kɔni bɛ, ji kɔni bɛ yan. Ɔ bon, a fɔ k'u ka yɔrɔ kura min bɛ na. Tulu tɛ nin ye. Olive tulu filɛ. Olive tulu filɛ. Ka bɔ Amérique ka na Bamakɔ. Wari bɛ bolo la, ne tɛ se ka bɔ. Ya ye cosmétique de ye han. Parfumé. Ayi, ɛɛ, an y'a dɔn dɛ, an y'a dɔn dɛ. An ka jɔ, an ka jɔ. Ɛɛ, banabaatɔw bɛ Bamakɔ bi. O tɛ foyi fɔ malo wusu, malo wusu de fana bɛ yan koyi. Fɛn bɛɛ. An bɛ malo wusu de A bɛ fana bɛ yan. spaghetti. An bɛ malo wusu de fana bɛ yan. A domicile New York. Ee, ni maa min ma taa New York, minnu bɛ malo wusu fɛ, a parfumé lama. Adama Jibirila ye kan tan. Ni ma taa New York. Ɛɛ, ne ka fi fana bɛ yan. Bakɔrɔni spaghetti a caman ba. Ne ka fi. Voilà. Hypermarché Techno. Techno Plus. Techno téléphone bɔra photo ma ɲa ye. Techno supermarché bɛ supermarché t'a kun. Parfum filɛ yan. Ala tɛ ala fɛngɛ. Tulungalaw filɛ. Tiens, tu peux pas gérer les deux. Filɛ. Ne ko i tɛ fa. Kamusoko. 31 jara. Kamusoko. Ɛɛ, Yan ye kasa so kɔnɔ sa. nin ye Dubayi de ye. Nin ye Dubayi ye yan. Yan foyi tɛ yan Dubayi. Ko 150 000 parfait gaga di a bɛ don mansin na sisan ale b'a wari sara. Nin ye Dubayi ye sa. Fiancé. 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 Fɛn naani bɛ ka se. 24 bɛ ka se, 31 bɛ ka se. Denmisɛnninw lafiyala. An ka t'o la ka t'o yɛrɛ denmisɛnninw. O de ka denmisɛnninw. Ah, n'i ye kasa di kasa di ma. Fɛn Jibirila n'i ye kasa di kasa di ma. Ko n'i ye kasa di kasa di ma o bɛ cogo di? Bamakɔkaw aw yɛrɛ b'a dɔn so kelen de b'ale bolo parfum na so kelen. Kamiso so kelen bɛ jelimuso bolo parfum na dɔwɛrɛ farala a kan so kelen. Dɔw ta ye coiffeuse ale ta ye so kelen. Merci. Pour les jardins. 31, 24 ni 30. A bɛ nin de sama. A ka dɔgɔ ayi denmisɛnnin ta don. Ko 31 ta a bɛ ka o fana masiri yira denmisɛnnin ni somaw ye. Denbatigiw. 31 k'a daminɛ décembre la. Ani 24. Ani tɔgɔmaw ta. Ne tɔgɔma ka ca. A banna. Décoration filɛ nin ye. Décoration. Anniversaire kuraniw filɛ. Happy A birthday. lɛtirininw. Ah? Happy birthday. Happy birthday a couleur bɛɛ. A bɛɛ lajɛlen. Aja Babali an tɛ safunɛw la wa? Aw bɛɛ kelen kelen n'a photo wa? Dama poubelle bɛ yan koyi. Dama poubelle. Mais an kɛra Faransi, an kɛra Faransi Amérique. Anniversaire assiette. Ko ɲama poubelle. Ɲama poubelle bɛ yan. Ko ɲama poubelle ye. I ye kafe. A sokɔnɔ ta la a kɛnɛma taw. Funɛ. Ɲama poubelle sokɔnɔ ta ni kɛnɛma taw. Mun bɛ ka tobili yɛrɛ kɛ Tima nin tɛ Tima na yɛrɛ ye sa. Parce que kangalibaninw ka di ye jama duwawu fɛ. Ɔ an porte kɛra mɔgɔ min ye o de ka ɲi. Funɛ. Minnu b'a porte fɛ. O gamelle de filɛ gamelle. Nin ye gamelle de ye. Micro-ondes bɛ yan, fɛn bɛɛ. Supermarché. A belebele. Aw ko la a kɛra ka ɲuman ye. Sabara. An ne an sera sa o sabara. Voilà. Ayi an bɛ taa safunɛw la. Ayi a banna. Kamiso e b'i ban e b'i yɛrɛ ka dɔ ka taa. Jɔn la sabara. An bɛ balo mɔgɔ la ni Mali bɛ balontan na. Fiancé ni Mali bɛ balontan na ni sortie sɔrɔ man di. F'i ka Aw commande premier kɛ. choix. A première qualité bɛ yan. A première qualité bɛ. Sakiw bɛ yan, fɛn bɛɛ de bɛ yan. Seulement minɛnw ma bila kosɛbɛ. Ee, ne bila gosi I o. yɛrɛ tɔɔrɔ. Ɔ lakanalaw fana bɛ yan. Ka na 300 logements na dɔrɔn. Polisiso kɛrɛfɛla nin na. Quatrième kura kɔfɛla la dɔrɔn. Awɔ, Kura kɔfɛla ni An ka yɛlɛ kiri sanfɛ. Fiancé bɔ yen, fiancé bɔ wo la. Baba. I ko tɛ segu taw dɔn. Maa dɔn. Ayiwa, taari sɔrɔ. Kɛnɛya so. Kɛnɛya. Kɛnɛya. N'a yɛlɛma kɛra suguya ye. Kɛnɛya. Ee, i jɔ kɛnɛ bɔ la, m'o présenté. Kɛnɛ bɔ la, m'o présenté de. Sabali, nin ye Sabali sabali. Su jumɛn? Numunu b'a fɔ ka kow kɛ sufɛ forme b'a la. A to ten. Ayi, filɛ nin y'an ka dugu Nin tɛ sɔrɔ yɛrɛ, nin tun bɛ bɔ Abidjan de. Sisan a bɛ sɔrɔ yan, sinon a tɛ sɔrɔ yan. Faransi ani Amérique de. Abidjan taw ta ye ko wɛrɛ ye. Nin y'a Jabɛti b'a la, adama mɔgɔ cɛw dɔrɔn tɛ dɛ, jabɛti banaw b'a la. Ayi, a ka ɲi cɛw la kosɛbɛ. Non, non, tension. Ayi, kɔni tɛ nin y'anw ka fɛn de ye. Ani estomac. Ani estomac, a b'o bɛɛ Kɛnɛya, furakɛ. kɛnɛya so. Nin ye kɛnɛya so de ye. E ka bɔ yen sa, fiancé bɔ yen. Ne bɔ yan koyi, ne bɛ nin bɛɛ ta sa. Fiancé bɔ yen, fiancé bɔ yan. Fiancé sabali. E de ye feerelikɛla ye. Awɔ, ne bɛ taa ka boucher, ka boucher a la de. Ɔ, safunɛji filɛ, ɲɛgɛn kɔnɔnaw. Bɛɛ de filɛ yan. Adamaden den yɛrɛ ka safunɛ ale bɛ ko mun na Faransi la. O kɔni. A ye baara bonya na sa, a ye segin a kɔ. Awɔ. Weleli kɛra ka Allô? Eh, t'as pas le goût de créer. Ah, donc ça alcool, ça alcool. Ah ouais. On va faire comment on va faire bon. Ni ça alcool, ça alcool. Adama, qui gagne ni nene, awa galon bo. Adama ni nene ka galon. Ni mɔgɔ cɛ ka i tɛ kɔlɔnkolo kɛ sa. Ala. Ala n'a Ni maa cɛ ka i tɛ ça alcool, fɛn de filɛ. Fiancé, fiancé, kɛsɛ ka di ye. An ka taa san, an ka taa. An ka yɛlɛ sanfɛ a ma ban koyi, an filɛbagaw, an filɛbagaw an ma ban, an bɛ yɛlɛ sanfɛ. An filɛbagaw, Aja. An bɛɛ b'a nɛnɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko feerekɛlaw bɛɛ ka don yan. Banna Ala ka kɛ hɛrɛ ye. Feerekɛlaw k'aw ka don yan, aw ni babani ka don yan. Mun bɛ min ta Allemagne a ye pɔrɔ ye nin y'o de ye. Sɔgɔmada fɛ n'i y'o dayɛlɛ o tɛ. I ka sogo VIP ninnu an sera sanfɛ a kɛ yɔrɔ ɲuman bɛ yen. Ni Ala sɔnna. N'aw yɛrɛ ka aw ka dugawu n'aw ka barika. Jeune premier. Attention. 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 Merci. D'accord, ça an ka taa fɛn na. Adama. An ka taa fast food la. An na fast food. An ka taa fast food la. Ne kɔrɔmuso sɛnkunya tɛ sɔn. Kuma bɛ yan dɛ. I t'a d'ale ma k'a parce que e fana bɛ sɛgɛn Dirisa minɛ komi toi e fana ye fonctionnaire ye. O de jɔ bamanan kɛ. Dirisa minɛ. A ka ɲi, n bɛ se ka E jɔ bamanan A y'a d'a ma a b'a kɛ. E jɔ bamanan kɛ tɛmɛ. Kolo bɛ lafiya o la e yɛrɛ bɛ bɔ. Ayiwa kuma bɛ yan dɛ. Awɔ. Yɛrɛ bɛ na dɛ. Ee. Kojugu. Biscuit kafe in ka di dɛ. A dan don. I bɛ taa ne nin bɛɛ ye bi so a bɛɛ. I ye fɛn fɛn I ye bɛ i bɛ diɲɛ taa ko bɛɛ kɛ so. sabara a k'a kɛcogo la. N'Ala y'a garijɛgɛ a y'a sen kɔlɔsi ji bɛ yan. Ji bɛ yan aw kana cɛrɛ dɛ. Jelimuso min bɛ ko ɲumanninw kɛ tuma bɛɛ. E de bɛ découverture kɛ waati bɛɛ. Kuma ka misɛn. Jibirila ko mun ka k'a ye sanu ma k'a ye a tɛ a restaurant ma. Fast food. Nin ye hakili jigin fana. K'a tɛ ko nin kɛ fo koba Jibirila tɛ ko nin kɛ fo koba. Nin Ɛ Ala. Fɛngɛw la KFC ni hamburgerw la ani japonais ka restaurant dɔ bɛ taa. I b'a dɔn a ye diɲɛ jamana de fana kɛ ko avion bɛ jigin yɔrɔ min a ma taa yɔrɔ. A bɛ dɔn o bɛ dɔn o bɛ dɔn nin kɛcogo nin na. Diɲɛ jamana o jamana ko avion Jibirila bɛ yɔrɔ de bɛ min kɛ sisan min ma se yan fɔlɔ i bɛ na ni yɛrɛ ɲini ye. Japon o bɛ yɔrɔ in. I sera a ma. Na ni yɛrɛ ɲini mɔgɔ ma se. I ye commande kɛ dɔrɔn a bɛ télécommande. Exactement. A bɛ na arayi de k'a valise n'a Japon i b'o bɛ o ma se yan fɔlɔ. Nin ye fɔlɔ. Kuma tɛ. Baba. Fiancé ka anniversaire wɛrɛ. Ne de b'o ta en charge sanfɛla in na yan. O ma kuma banna fiancé. Baba. Fiancé ka anniversaire wɛrɛ. Ni de ta ye yan yɔrɔ bɛɛ Jibirila siga la. Dirisa na kɔfɛ. Segu kaw ka kunnawoloden Jibirila Mayiga. Bana. Mayiga o tiɲɛ ye. Fiancé ka anniversaire kɔrɔ ye. A bɛ kɛ sanfɛla in na yan. Inshallah. Ne de ye diɲɛ bɛɛ invité a la. N'Ala sɔnna sa. Kuma banna. O diyara n ye. Fiancé ka anniversaire. N'a sera. Bon an filɛbagaw cɛ ni musow. Sabala. Sabala. An filɛbagaw cɛ ni musow. Ka alimamuso belebele kɛ. O bɛ bɛn. Mais ka tila tuguni mɔgɔ ni denmisɛnninw bɔ su fɛ ka yala de. Su ka mɔgɔw to yan. A ye dumuni ɲɛnama fana k'a la. Comme dumuni ma f'i ye McDo de. A bɛɛ de bɛ yan. Caman b'a la. McDo b'a la. B'a la. Hamburger b'a la. Costa Costa. A ye Amérique système de kɛ. Amérique système. Non Aja. I civilisé don. E tɛ kuma. Jibirila Mayiga anw bɛ Segu kaw de Tɔgɔ Sabala. Asan Jibirila. Kabi n y'a dɔn a m'i jɔ k'a ba fo. Kabi n y'a dɔn a m'i jɔ k'a ba fo. Babani a woloba. Greffier la Kulukoro n'a pas o ni ka su a muso bɛ jiginni na États-Unis. Ɔ n'Ala y'a bolo fila ɲɔgɔn kan a kɔ o fana k'o bɔ. Cɛw ka sɛbɛ kan n'i ma sɛbɛ kɛ sɛbɛkɛla b'i mara. Ala e ko cogo di? N'i ma sɛbɛ kɛ sɛbɛkɛla b'i mara. Han? Jibirila ye sɛbɛ de kɛ. Nin ye ba sanukolen den ye. N bɛna fɛn dɔ fɔ bi. Babani fa kun ye ne traité. Allah. Ne denmisɛnninama. Walahi a tun bɛ sigi a sigi la la. Aliya. O y'a sɔrɔ olu mɔgɔw fa gendarme. Wayi. Kɔfɛ. Seri. Segu yɛrɛ ko fo ko. Seri. Anw y'a adamaden fɔlɔw ye. O tiɲɛ. An ye Segu kɛ dɛ. Oui. Cɛkɔrɔba tila ka Segu kɛ. O tiɲɛ. Ka kɛ zu ye Segu. N nana n'a balimamuso de ye an ka yɔrɔ kuranin na. Cɛkɔrɔba min kɛra bɛɛ fɛ. Madamu. Cɛkɔrɔba min kɛra bɛɛ fɛ. Madame Mayiga. A filɛ États-Unis. Babani ko k'Ala ka ɲuman mɔ ɲuman na. A banna. A kuma banna. A kuma banna. Babani, ni maa min tɛ taa i ka polisi ko la Bamakɔ. An t'i ko la. An t'i ka ko la. Alimentation bɛ yan. Wa n'i taara ka Facebook direct la diɲɛ bɛɛ Dumuni yɔrɔ bɛ yan. Dumuni yɔrɔ bɛ yan. O ma o ma foyi. N'i bɔra ni e la sisan diɲɛ bɛɛ de ɲɛ bɛ nin na diɲɛ bɛɛ. Wari sɛgɛnnen don. I bɛ yɔrɔ dɔ de aménager pour les femmes mɔgɔw mariage kɛyɔrɔ. An ka taa an ka taa. An ka taa. Ayi bi kɔni bi ye bi ye de. N'i bɛ fɛ k'i lafiya. Sabala, a bolo minɛ a sen tɛ sɔn. A sen tɛ sɔn e bɛ taa k'a to cogo di? Sabala, a bolo minɛ. Sabala, a bolo minɛ a sen tɛ sɔn. A ka di a sen ka kelen. Adama ni ni baba jatigikɛ de ye ne ba ye nin ye anw de jatigikɛ. Jeli baba sara yɛlɛla baba. Ko tanti ka na bureau la. Awɔ, k'a ka bureau filɛ. Ko a kana bureau la. A daminɛ. Baba bɛ baba ka to a ka taa sigi a ka dugawu k'i ka sigi fo kɔfɛ k'i ka dugawu kɛ. Bɔ don. Baba y'i sigi. Awɔ, i ka dugawu kɛ i dɔgɔkɛ ka yɔrɔ la. I y'i yɛrɛ dugawu kɛ. Asseyez-vous les gens, asseyez-vous. Caméra jɛnɛ. Asseyez-vous. Adama, tu es venu pourquoi? Tu voulais acheter quoi? Fɛn bɛɛ bɛ yan, a bolo sisi. K'aw na fɔ na kɛ bolo sisi bɛ yan, fɛn bɛɛ bɛ yan. Ɔ fɛn bɛɛ de bɛ yan sisan o tiɲɛ. Alors, voyez, il m'a retrouvé moi. Ne Mais mɔgɔ bɛ- salle de ko ou bien i bɛ fête jumɛn de? An bɛ salle ta cocktail la ka taa dîner la ani anniversaire la. Mais an bɛ fɛ k'a fɔ ɲɛna n'a bɛna salle ta, anniversaire ninnu fɛnw na, an bɛ se ka o dumuni d'aw ma. A b'o fana ta. An b'a prix nɔgɔya. An bɛ anniversaire fana organiser. Anw de bɛ gâteau bɔ, anw de bɛ boisson, an b'a bɛɛ kɛ quoi. A b'a prix nɔgɔya. An bɛ jama nɔgɔ ni ko nɔgɔyara dɔrɔn a bɛ marcher. Donc n'aw bɛ dugawu kɛ dɔrɔn, aw bɛ sanfɛ. Nɔgɔya An b'a bɛɛ nɔgɔya, a tɛ gɛlɛya. Anw ye segukaw de ye, anw ka ko man ca. A banna, an y'a mɛn. Madame la directrice. Mɔgɔw fana gentilen don, ils sont accueillants, accueillants, donc ko ka ɲi. Madame la directrice. Oui. Bon, ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka concert kɛ, ka na i ka dîner concert la ou bien i bɛ na i ka anniversaire dɔ kɛ concert, mariage dîner ni fɛn ninnu i b'o kɛ, o yɔrɔ b'aw bolo yan da ɲɔgɔn na? Yɔrɔ b'an bolo da ɲɔgɔn na, et puis cuisinier ɲumanw bɛ yan minnu bɛ plat spécial dilan ka d'aw ma, entrée ni plat spécial ni dessert ni a fɛn bɛɛ quoi, problème foyi t'a la, c'est avec plaisir. Bon, kɛnɛya ta fan fɛ, madame la directrice, n'o y'a sɔrɔ an fariw b'a taa cogo la kosɛbɛ. O bɛɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ. Han? Nin tɛ manamana ko ye dɛ. Nin ye supermarché. O tuma an tɛ fɛ ka taa yɔrɔ la bi. N'i m'a mɛn ko Techno Plus, Techno Plus la fɛn caman i yɛrɛ de. Fɛn b'a kɔnɔ yan, fɛn bɛɛ de bɛ yan. Ah bon? A bɛɛ tɛ se ka se. O ye tiɲɛ ye. A fɔra ko ni Babani nana su in na, ko chaque dimanche ko sport de bɛna, dimanche o dimanche sport de bɛna kɛ yan fu. A bɛ fɔ ko Babani time diɲɛ don dimanche o dimanche. Mɔgɔ b'a sport kɛ fu la. Diɲɛ bɛɛ bɛ sport kɛ yan. Babani Babani A ee tɔgɔ de ye ko Babani time. Babani time. Hillary Obama filɛ nin ye. Obama. Hillary Obama filɛ. Ee ah. Hillary Obama filɛ. An b'o ko yɔrɔ faranfasiya de. Parce que Bamakɔ kan, i bɛ kuma de fɔ k'a faranfasiya. Ka se k'a faamu. A ko Babani kanu b'a yɔrɔ la. Babani bɔra ka sumani bɛ nin fɛn min kɛ nin heure in na. Sabala kanu ni e kanu. A n'a yɛrɛ y'a kanu kɛ. E bɛ nin kɛ Babani fɛ, Babani bɛ miliyɔn caman de san. Mais a ko Bamakɔ cɛ ni muso. Selinikɛyɔrɔ bɛ yan. Mais a ye don kelen kɛ Babani kama. O ye dimanche ye. Ni maa ma se i yɛrɛ se yan. Sɔgɔma à partir de 10 heures. A y'i ta fu la o la. N'o tɛ a don tɔw ta i bɛ emboucher de kalo kɔnɔ i b'a sara. K'a faranfasiya k'a fa. Dɔw tɔw la n'i bɛ na a bɛ na ni carte d'identité de ye, i ka ɲin na. I ka Babani time. 10 heures ka taa bila Lazara Babani time. Ayiwa, ala k'a kɛ hɛrɛ ye, k'a kɛ camanba ye. Ka supermarché Techno Plus kɛ quartier bɛɛ la. Mali commune bɛɛ la. Ka taa sigiyɔrɔ bɛɛ la. Nin ka kɛ bureau fɔlɔ ye, nin kana kɛ bureau laban ye. O de la e fɔlɔ nana dugawu kɛ bi, fɛn min b'i nɔfɛ gansan tɛ. Barika b'i la dugawu kɛ. Jelikɛ lankolon foto ninnu kan'olu o bɛ yen wa? Fiancé kuma tɛ. Fiancé kuma tɛ. Ne ma fɛ. Wa a bɛ i ka telefɔni kasi, kana jɔ ninnu na, kana jɔ alikɔli minɛnw na, an ka telefɔni jɔ ninnu na. Oui. Ayi. Dɔn. Yan de ye boîte ye. Sabala. Yan de ye boîte ye. Aïda Bamari Kɔnɛ. A ko an bɛ tubabu kelen na bi. An bɛ tubabu kelen na diɲɛ laban in na. F'i ka cɛmisɛnninw défilé yɔrɔ kɛ. Ani musomaninw ɲɛnajɛ yɔrɔ. Cɛ taama muso dun kɔ. Muso taama cɛ fana kɔ. Ɔ ko n'u dumuni dɔw ka so, olu fana taa boîte la ka fiɲɛw ta. Olu sigi ka k'u labila, olu lafiya. Boîte VIP de fana filɛ nin ye. Ɔ o fana kɔfɛ tuguni, ni minnu bɛ fɛ ka ni minnu bɛ fɛ ka soirée fana kɛ. Sabala. Ni minnu bɛ fɛ ka soirée fana kɛ. Ni minnu bɛ fɛ ka anniversaire sunuw kɛ. Minnu bɛ fɛ ka denkundi mankanniw kɛ. O bɛɛ b'a la. O bɛɛ de bɛ kala ye. Aw kɛra i ba la. Couleur ninnu bɛ kuma de. Couleur b'a jira ko Faransi bɛ yan. Mali bɛ yan. Afrique bɛɛ bɛ yan. Amérique bɛ yan. O de y'a to ne nana an ka jaabi ba ne tɛ se. Muso jatigikɛ de ye nin mɔkɛ kɔnɔ tɔ tugun. Ko kana famille kɔni, c'est la famille. C'est la famille. Sabala. Ayi ko i bula dɛ. Jama kun bɛ baara o la. A bientôt. Ne ka téléphone bɛ jɔn bolo? Babu, ne ka téléphone bɛ bolo. Babu, i tɛ bolo ka taa fɛn bɔ nin na. A b'a la. Bon, nin y'a toilette ye. A yama ye. Non, yama ye, yama ye. Ayi, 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 ayi. Non, non. A filɛ dɛ. Nin ka di. Baara banna. Adama bɛ ko dumuni dɔrɔn de fɛ, dumuni dɔrɔn de ka di ye. Adama nin tɛ kabako ye Adama. A komi n'a tigɛra dɔrɔn a kana fɛn san. A kuma bɛ ban sisan. Kuma de b'a kɔrɔ, kuma ma internet la.